Aw minnu bɛ ka bi Mali lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ani waleɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Nin ye bi Mali ka kunnafoniw waati ye. A bɛ lase aw ma aw denkɛ balimakɛ Bakari Kulibali fɛ. Bi ye décembre kalo tile 20 ye san 2024 yan'an ka don kunnafoniw kɔnɔ nin ye a daɲɛ kumabaw ye. Amalodona k'a fɔ bi jumadon décembre kalo tile 20 san 2024 anw fɛ Kati yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Kati RMA kɔnɔ olu ka kalanso min n'o ye foroba kalanso ye min filɛ nin ye RMA kɔnɔ terminus la olu kɔni ye sigilanban 50 ani bureau i ka dɔn k'a fɔ o dira olu ma sɔgɔmada in na Rotary Club maaw fɛ. N'an bɔra yen Amalodona k'a fɔ walasa ka se ka Mali pankurutigi kɛnɛ ka se ka a ɲɛda ka a yɛlɛma a yeko ka ɲa i ka dɔn ni Ala sɔnna ma sini min bɛ tali kɛ Mali premier ministre n'o ye chef de gouvernement ye i ka dɔn k'a fɔ général de division Ablaye Maïga ale kɔni bɛ taa tour de contrôle et du grand bloc ka taa o brigade fɔlɔ da o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa i ka dɔn cakɛda min kɔni jɔra walasa ayiwa ni kasaraw nana n'o ye tasuma wuli ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a bɛ taa ayiwa o so fana a b'o kurumokali baaraw kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Yakuba Jakite o min ye Mali ka lasigiden ye Itali jamana kɔnɔna na ale ni ayiwa donc ale ni monsieur Dong n'o ye FAO yɛrɛ ɲɛmaaba ye u ye ɲɔgɔn ye. N'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ Cour des comptes n'o ye jamana dulomaba cakɛda yɔrɔ dɔ ye i ka dɔn o brigade fɔlɔ dara kunungo an ka jamana kɔnɔ yan Mali furancɛ fanga ɲɛma fɛ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye. An bɔra yen Mali ale ni République d'Arabe Égypte olu ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ministre de la défense des anciens commandants n'o ye Sadio Kamara ye baara dɔ kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ kan an fɛ an ka jamana kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnena kunu alamisa décembre kalo tile 19 san 2024. N'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan an b'a dɔn ni Burkina Faso jamana ye k'a ladɔnniya k'a fɔ olu ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaa kura n'o ye CMGA ye chef d'état-major général des armées Burkina Faso ayiwa ale kɔni ye a ka jalakura sɔrɔ ka bɔ u ka jamana ɲɛmaa yɔrɔ n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye o tɛmɛnen kɔfɛ Laginɛ jamana kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ Mali ale ni Laginɛ ka se k'u sɔgɔ ɲɔgɔn na walasa yeleko n'o ye kuranko ye o bɛ se ka sabati cogo min na a yirala k'a fɔ ko a baaraw kɔni bɛ ka taa ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnena poste min filɛ yen n'o ye poste 225 30 kV min filɛ nin ye BEYELA awa ko a baaraw kɔni bɛ ka taa ɲɛ nin ye kunnafoni daɲɛ kumabaw ye sɔɔni an bɛ don a kɔnɔ ka walawala ka ɲɛsin aw ma. Ayiwa i n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na kunnafoni daminɛ na bi jumadon décembre kalo tile 20 san 2024 nɛgɛ ɲɛ 10 waati ayiwa min bɛ tali kɛ Rotary Club International olu ye ban 50 ani bureau k'o ta ka di RMA kɔnɔ école publique min filɛ nin terminus la ka di olu ma kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ kalandenw na ka taa se karamɔgɔw la ani CGS maaw fo ka taa se maaba caman ma i ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa nin baara in kɛra sɔgɔmada in na nɛgɛ ɲɛ 10 waati RMA kɔnɔ ekɔliso o du kɛnɛ ma ayiwa kɛnɛ in kan waati min na u ye Rotary Club ale ka hymne national k'o da o bɔlen kɔ min bɛ tali kɛ Sori Sanogo n'o ye vice président coordination CGS la ale ye kuma ta ka bisimilaliw kɛ ale kɔfɛ min bɛ tali kɛ Rotary Club Kati o ɲɛmaaba Salifu Sidibe ale y'a jira k'a fɔ ko musaka min donna nin ban ninnu na a bɛ taa se wari miliyɔn 2 ma i ka dɔn ko CGS ani école directeur ko kɔni ser'u ma k'u to réunion kɔni na ka se ka u ka gɛlɛya min b'u kan banko la ɲinan kalanta in na k'aw dantigɛli k'u ye ko de y'a to u tɛrɛra ka se ka nin baara in kɔni kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i ka dɔn ayiwa ko ɲinan kalanso in kɔni ko gɛlɛya min tun b'u kan kalankuli 2024 la o tun ye ayiwa banko de ye CGS ɲɛmaa n'o ye Ablaye Traoré ale y'i da to o la ko banko gɛlɛya o kɔni ye a wajibiya kalanden bɛɛ lajɛlen kan u ka se ka ayiwa 300 sara walasa u se ka ban sɔrɔ cogo min na o la ko n'i y'a ta k'a lajɛ i n'a fɔ Ablaye Traoré min ye CGS ɲɛmaa ye a ye a jira k'a fɔ RMA kɔnɔ kalanso in i ka dɔn ko kalanden 581 ko o bɛ a la o kalanden 581 ko maa 280 olu de ye 300 sara a ye foli ani waleɲuman to ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ta k'a lajɛ Rotary Club u ka gouverneur n'o ye Burkina Faso ka ye ale n'a furumuso tun bɛ yen Paul Alain Solambere
ale tun bɛ yen nɔ i k'a dɔn ani a furumuso walasa kalanso in yɛrɛ u kana ɲinɛ i k'a dɔn Rotar Club kɔ i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni ye ayiwa tɛmɛsɛnmafɛn n'o Rotar Club ka tɛmɛsɛn o dira DCAP ma ka taa se ekɔliso in a directeur ma n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa ka gouverneur la n'o ye Rotar Club gouverneur ye Paul Alain Solanbere ale ye npa ninnu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ k'a di DCAP ma a ka se k'a di directeur ma o kɛra kɛnɛ in kan ye n'i y'a lajɛ an y'a fɔ cogo min na baara in kɔni kɛra DCAP bɛ ka taa se académie ka ciden ani kalandenw kalanden masaw fo ka taa se école karamɔgɔw ma ani maaba caman olu tun b'a kɛnɛ kan baara in kun cɛra nɛgɛ ɲɛ 10 sanga 30. N'an bɔra yen an b'a jira aw la k'a fɔ walasa Bamakɔ pankurudi yɔrɔ ale ɲɛda bɛ se ka ɲɛ cogo min na ayiwa min bɛ tali kɛ Mali premier ministre n'o ye chef de gouvernement ye ni Ala sɔnn'a ma i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa cakɛda kura n'o ye ayiwa tour de contrôle moderne ani grand bloc technique Bamakɔ pankurudi kɛnɛ kan min kɔni tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la o birikiden fɔlɔ o bɛna da a fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u ye cakɛda kura jɔ pankurudi kɛnɛ in kan min kɔni ka baara ɲɛsinnen don ni kasara wulila tasumako la a bɛ se ka fa cogo min na a bɛna o baarada in a bɛna o kurumɔ karili kɛ ayiwa nin hakilina min filɛ nin ye ko nin nafa ka bon kosɛbɛ a baara in bɛ kɛ sini sibiri décembre kalo tile 21 2024 a bɛ kɛ nɛgɛ ɲɛ 10 waati aéroport international président Modibo Keyita la Senu. N'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali ka lasigiden min n'o bɛ Itali jamana kɔnɔna na n'o ye Yakuba Jakite ye ale ni i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ directeur général min bɛ organisation des nations unies pour l'alimentation et agriculture n'o ye FAO o ɲɛmaaba ye ayiwa donc a n'o ye ɲɔgɔn ye kunun alamisa décembre kalo tile 19 2024 a y'a ka ayiwa sɛbɛn kɔni d'o ma k'a yira k'a fɔ ale kɔni ye Mali ka ciden ye ni jamana kofɔlen in kan ayiwa i k'a dɔn Mali ka lasigiden a ye to hukumu kɔnɔna na ni ka se ka foli ani bonyamasegin k'o ta ka ɲɛsin ayiwa directeur ma n'o ye FAO ɲɛmaa ye Mali farajɛla fanga ma ɲɛmaa olu tɔgɔ la ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ ko FAO ko ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ malidenw olu ka ayiwa ka nikura fiyɛw la baloko nasiratigɛ la ko ayiwa FAO yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ Mali farajɛla fanga ɲɛmaaw i k'a dɔn k'u kɔni cɛsirilen don walasa FAO ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka don bamana cogo min na a y'o dantigɛli kɛ ni ka ɲɛsin ma kofɔlen in ma ayiwa directeur général FAO tɔgɔ la ale fana y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnn'a ma k'u bɛna fɛɛrɛ ani dabara bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka se ka Mali dɛmɛ ayiwa don nataw kɔnɔna na sɛnɛ nasiratigɛ la ani baloko ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka ɲɛsin Maliden bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali farajɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye min bɛ tali kɛ Mali ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa baarakɛ duloma dɔ la n'o ye cour des comptes ye a ye o birikiden fɔlɔ da o kɛra kunungo alamisa décembre kalo tile 19 san 2024 ayiwa i k'a dɔn a y'o birikiden fɔlɔ da cour des comptes lajɛ in kɔni kɛra sababu ye ka maaba caman fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ premier ministre ka taa se cour suprême yɛrɛ ɲɛmaa ma ani Mali cakɛdabaw ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se kiiribulon ministre ale tun bɛ yen ani gouvernement maa caman ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ nin hakilina in ni taara Mali sarasun kura o min bilara sen kan juin kalo tile 18 san 2023 ayiwa nin hakilina in taara ye général d'armée Assimi Goïta o min ye farajɛla fanga maa ɲɛmaa ye a ye nin kibaruya kɔni di ko nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛmɛba caman don Mali yɛrɛ ka ɲɛtaa la i n'a fɔ ayiwa o yɛlɛma ninnu na jamana sarasunba min taara juillet kalo tile 22 n'o kɔni ye ka cour des comptes ka se ka o sigi sen kan k'o kɛ jamana guloma 6nan ye n'o y'an ka jamana kɔnɔna ye ayiwa k'a ma tɛmɛ san 1 kan hakilina min taara ayiwa k'o baara walalen filɛ nin ye farajɛla fanga maa ɲɛmaa fɛ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ko a baaraw kɔni bɛna kɛ a birikiden fɔlɔ dara a fɛ kunungo san 2024 o décembre kalo tile 19. N'o tɛmɛna ka bɔ yen i n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na Mali ka lasigiden min ni o ye Mali lasigiden min Egypte lasigiden ayiwa i k'a dɔn an fɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ale tun bɛ ayiwa minisiriso la min ɲɛsinnen don an ka lakana ani sɔrɔsɔrɔw ka koɲɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa Egypte lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Mohamed El Gamal ale kɔni bisimilala minisiri fɛ min ɲɛsinnen don lakanako ani sɔrɔsɔrɔw ka koɲɛ ma n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye
a kɛra kunu alamisa décembre kalo tile 19 san 2024 a kɛra awa i k'a dɔn minisiri kofɔlen ale yɛrɛ jabaya la hali n'a fɔra k'a fɔ ko maa si ma foyi faamuya hakilina min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ maa kɔni ma tɔmɔda tɔmɔ la nka a kɔni kɛra cogo o cogo k'a bɛ se ka bila min kɔnɔna na o ye walasa Egypte ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o cɛ bɛ se ka banba cogo min na. N'an bɔra an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa jamana kɔ kan an b'a daminɛ ni Burkina Faso jamana ye k'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa Burkina Faso jamana kɔnɔna na olu ka lakana tigilamɔgɔw n'o y'u ka sɔrdasiw ye olu kɔni ye ɲɛmaa kura sɔrɔ n'o ye CMGA ye i k'a dɔn wa a ye a ka jala kura sɔrɔ n'o ye général de brigade ye awa bi décembre kalo tile 20 san 2024 Burkina Faso jamana ɲɛmaa o min ye sɔrdasiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ale kɔni ye lajɛ in yɛrɛ ɲɛmaa kɛ bi sɔgɔmada in na awa i k'a dɔn o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka général de brigade Jala k'o kɔni di colonel Musa Diallo ma ale min ye awa chef d'état-major général des armées o kura dɔw la bi décembre kalo tile 20 san 2024 awa Burkina Faso jamana ɲɛmaa n'o ye sɔrdasiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa capitaine Ibrahima Traoré a ye nin jala in ta ne ka di ayiwa maa kofɔlen ma n'o ye colonel Musa Diallo ye a kɛra général de division Musa Diallo ye ale de ye chef d'état-major général kura ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na ni maa kofɔlen n'o ye général de brigade Musa Diallo ye awa i ka dɔn awa nin jala ditɔ a ma a ye a jira k'a fɔ ko nin kɔni b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahima Traoré a ye awa ni hakilina min da ka nin ta ka di ale ma o tɛmɛnen kɔfɛ a ye a don a kama fila la fo ka taa se fugu la n'o ye général de division fugu la k'o ta ka don a kun na i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ u ka cɛsiri ko fɔ awa nin b'u ka awa timinanja ko fɔ hali bi awa ko nin ye capitaine Ibrahima Traoré ale ye dana min ta ka da ale kan ko de y'a to a y'a kɛ général de brigade ye ayiwa ka bila sɔrdasiw ɲɛfɛ ka kɛ ni o ye a ye a yira k'a fɔ nin kɔni ye ayiwa taaɲɛ belebeleba ye ale ka sɔrdasiya bunakun kan a y'o hakilina fɔ jamana ɲɛmaa ye ko nin bɛna dɔ fara u ka cɛsiri an'u ka baara kan walasa Burkina Faso a bɛ se ka lafiya cogo min na u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na. N'an bɔra yen an bɛ taa Laginɛ jamana kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ walasa degun min bɛ Mali kan yeleko la n'o ye kuranko ye i k'a dɔn baara min bɛ Mali ale ni Laginɛ cɛ walasa kuranko bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko a baara kɔni k'a bɛ ka taa ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya poste 225 30 kV n'o filɛ nin ye Beyila awa a yirala k'a fɔ tiɲɛ la ko baara bɛ ka taa ɲɛ ka d'a kan o yɔrɔ kofɔlen in na min bɛ tali kɛ transformateur belebele dɔ min yɛrɛ fanga ka bon entreprise Kalpataru olu kɔni nana ni o ye hakilila jiginna i k'a dɔn k'a fɔ walasa ka se ka Mali ale ni Laginɛ k'u su a ɲɔgɔn na kuranko nasiratigɛ la 225 kV o min jɛya bɛ taa se awa kilomɛtiri 714 ma ka bɔ awa nin poste kofɔlen na Zerekwere ni ka na Guinée ka tɛmɛ Sarankɔrɔba fɛ fɔ ka na Mali kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko poste belebele 2 de bɛ yen nɔ o poste belebele 2 ni baara ka kan ka kɛ nin nɔ i k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ ko ayiwa poste 5 kura ko farala kan n'o bɛ awa KV 225 ma Laginɛ kɔnɔna na o bɛ daminɛ Beyila ka taa ayiwa Kiriwane Kankan ani Sigiri ko ni musaka kɔni ko a bɔra dɛmɛ jɛkulu caman kɔni yɔrɔ nin projet in k'a bɛna kɛ sababu ye ka se ka courant a baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka jamana kɔnɔna na fo ka se Laginɛ ma ni Ala sɔnna a ma ko a bɛna kɛ sababu ye ka kuranko kɔni ka yeleko nɔgɔya farafinna tilebiyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ani Laginɛ an bɛ dugawu kɛ sa kuranko gɛlɛn bɛ Mali kan nin ka kɛ fura sɔrɔtɔ ye o la. Ayiwa an balimaw aw tulo ni an ye garisɛgɛ kɛra min ye bi Mali ka kunnafoniw la o de ye nin ye bi jumadon décembre kalo tile 20 2024 an b'a ɲini aw fɛ n'a ye diya ninnu sɔrɔ aw k'u yɛrɛ kɛ an mago bɛ aw ka kunnafoniw na walasa aw ka kunnafoni lakika sɔrɔ k'a to aw ka sigida la k'a lase aw ma Bakari Kulubali aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.